Ne tɔgɔ Mali Konate. Ne ye kunnafoniladila en même temps n ye ja dɔ bɔ a bɛ fɔ o ma ko dawa n'o ye ka mɔgɔw wele ka taa Ala ma. Dawa yɛrɛ ye fɛn min ye komi n y'a tɔgɔ fɔ dawa ye ka mɔgɔw wele ka taa Ala ma, arabukan de don. Dawa in na mun y'a to n yɛrɛ y'a kuma a thème ta, a tɔgɔ in yɛrɛ ta parce que ne yɛrɛ tun bɛ mouvement in na n'a bɛ fɔ o ma mouvement dawa. Donc o mouvement dawa la a bɛ san 12 ɲɔgɔn na, san 13 ɲɔgɔn na bɔ parce que 2006 ne donna mouvement in na. Donc donné mouvement in na a kɛra sababu ye n ye fɛn caman faamuya parce que n ka objectif tun ye fɛn min ye cogo min na ka se ka kuranɛ kalan ka hadisaw dɔn ka Alakira salalahu ka taabolo dɔn a n'a jɛɲɔgɔnw fana ka taabolo ka se k'olu dɔn. Donc n donné mouvement in na a kɛra sababu ye ka se ka fɛn caman nɔgɔya, ka se ka kalanw nɔgɔya fɛn caman. Kana se fo 2006 ma kana bɔ 2006 la kana bila fo 2012 la vers 2009 fɛnw commencera ka yɛlɛma dɔɔni-dɔɔni. N'o fɛnw yɛlɛmana dɔɔni-dɔɔni kɔrɔ t'a yira ko mouvement yɛlɛmana mais mɔgɔ dɔw tun bɛ mouvement in kɔnɔ olu ka taabolo yɛlɛmana fo ka taa se 2012 ma an y'a ye k'a fɔ u y'u yɛrɛ visa yɛrɛ yira k'a fɔ bi in na u ye marifa ta jamana kama u bɛ fɛ k'u ka n'u k'o ma k'u ka sariya, ne b'a fɔ k'u ka sariya parce que Ala ka sariya komi a kɛra tun aw yɛrɛ b'a kalama jamana in kɔnɔ karamɔgɔw caman kumana minnu nana k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka nin waleya in kɛ Mali kɔnɔ k'a fɔ k'u bɛ ka mun kɛ tancogo la silamɛya a ma fɔ k'u ye kafiriw ye mais silamɛya m'a fɔ tancogo la. Donc u y'a essayer k'u b'o kɛ waati min na komi ne n'u caman fana ye baara kɛ ɲɔgɔn bolo mouvement in kɔnɔna na misalala Yada Gali ka taa se Umaru Lamaha ninnu fɛn fɛn tun bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ congrès waati n'a b'a fɔ ko Ishimaw u bɛ gɛrɛ mɔgɔw la u ni mɔgɔw bɛ kuma u ni mɔgɔw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ne tun tɛ se ka da la k'a fɔ k'olu bɛna kɛ tancogo la. Donc kɛlen tancogo la sisan i b'a ye k'a fɔ mouvement in yɛrɛ taara kɛ sababu ye mɔgɔw bolo fo mɔgɔw b'a fɔ ko mouvement in bɛ ka kɛ sababu ye ka djihadistes former ko mouvement in ye centre de formation de djihadistes bolo. Donc n'a fɔra djihadiste mɔgɔw kana kɛ k'a fɔ ko djihadiste silamɛya dɔrɔn ye. Djihadisme bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na i bɛ se ka jihadi kɛ i yɛrɛ faribakun i yɛrɛ bakun na ko i bɛ se ka jihadi kɛ i ka ɲɛnamaya hali balontan yɛrɛ bɛ jihadi de la parce que a bɛ ka jihadi de kɛ cogo min na a bɛ se ka fɛn dɔ sɔrɔ. Donc o bɛɛ lajɛlen jihadi dɔ ye. Donc ni ninnu taara o kɛra ten cogo la centre in yɛrɛ fermera a wagati autorité mɔgɔw ye centre in fermer en même temps u ye mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u interpellé la mouvement in kɔnɔna na mouvement in mɔgɔ camanba de bɛ yen nɔ ne y'a sɔrɔ u indexera autorité mɔgɔw fɛ k'a fɔ ko djihadistes don dɔw interpellé policiers la dɔw yɛrɛ ye tile 2 tile 3 kɛ garde à vue la policiso la. Donc o bɛɛ lajɛlen ne ye fɛn dɔw dusumakasi dɔw dan kan. Donc ne komi ne bɛ jabɔ ko ni n ko jabɔ hukumu kɔnɔna na komi n bɛ journaliste ye en même temps n bɛ reportage fana kɛ a nana hakili la yala a tɛ se ten wa ka se ka fɛn dɔ yira mɔgɔw la mɔgɔw ka se ka faamuyali kɛ ka se ka différence yira ni fɛn fila ɲɔgɔn cɛ wa. Donc o la n ye réflexion boli mais jusqu'à présent mes réflexions fo ka taa se 2016 ma Ala y'a kɛ n participer formation dɔ la formation n'o ye ciné droit libre formation ye Semfilm Ouaga u nana yan nɔ u ye mɔgɔ 10 de ɲɔgɔnna ta Burkina Mali Niger Mauritanie an mɔgɔ 10 de tun b'a ye formation si formation tun yɛrɛ tun tɛ ko ye mun ye cogo min na ka mɔgɔw former écriture documentaire la i bɛ se ka documentaire sɛbɛn kɛ to yanni ka se ka a ko kɛwale kɛ o hukumu na une semaine kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ an fɛn fɛn bɛ yen nɔ ne y'a sɔrɔ an participer formation mɔgɔ 10 in na an bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna k'a lajɛ ka film dɔ proposer film min na ne y'a sɔrɔ u b'a lajɛ mun ka ɲi u la ka se k'o ta ka se k'o financer cogo min na u bɛ se ka tourner. Je crois qu'il y a mɔgɔ 10 bɛɛ lajɛlen proposition kɛ formation in kɔnɔna na formation in kɔfɛ u ye bɛɛ bila bɛɛ lajɛlen ka taa document sɛbɛn parce que an ye document in de formation kɛ donc bɛɛ taara ta sɛbɛn an y'a ci mais Ala y'a kɛ ne de garisɛgɛ kɛra la u y'a yira k'a fɔ ne ka documentaire bɛ ta u bɛ se k'u accompagner cogo min na tournage bɛ se ka kɛ an y'a daminɛ 2017 ka taa bila fo 2018 la an ye formation an ye tournage kɛ documentaire bɛ se ka tourner cogo min na an ye o bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka taa ka daminɛ Bamakɔ yan ka taa Gawo fo ka taa se Tombouctou ma ka tila ka segin na Mali kɔnɔ an sera k'a kɛ a kɛli fɛnɛ kɔnɔ documentaire bɛ kuma fɛn mun kan o ye ne yɛrɛ ka parcours personnel c'est à dire n yɛrɛ ka bɔ 2006 la mouvement in kɔnɔna na ka na bila fo sisan na ani fɛnɛ mouvement in fɛnɛ ka se k'a yira
différence yɛrɛ ye fɛn jumɛn yala mouvement in de bɛ ka mɔgɔw former ka taa djihadisme na wa walima mouvement in bɛ yen mais mɔgɔ wɛrɛw na ni fɛn wɛrɛ donc o de bɛ film in kɔnɔna na mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ la hakili la experts kumana karamɔgɔw kumana en même temps ne yɛrɛ fana tun b'a kɔnɔ waati min na n tun bɛ fɛn minnu kɛ ka se k'olu ɲɛfɔ yada ale n'u ka taabolo ale ni Umaru n'olu fana tun bɛ mouvement in olu fana ka thème ye jumɛn ye ka se ka différence kɛ fɛnw ɲɔgɔn cɛ ka wala cogo min na mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ n'i bɛ ka kuma ni fɛn sugu kan an ka jamana kɔnɔ surtout diinɛ a ka gɛlɛn parce que n'i bɛ kuma diinɛ kan an ka jamana in kɔnɔ yan ni mi hakili to i yɛrɛ la a ko bɛ gɛlɛya donc surtout an bɛ ka kuma fɛn min yɛrɛ kan n'o ye djihadisme ko ye terrorisme ko ye i bɛ taa sɔrɔ a ka gɛlɛn parce que an taalen hali Tombouctou an y'a essayer ka Jinguerbel alimami Tombouctou alimamiba yɛrɛ an ko a fana bɛ se ka kuma cogo min na ja in kɔnɔ ale ni rebelle ninnu c'est-à-dire les djihadistes la n'an b'a fɔ olu ma ko les terroristes ale n'olu ɲɔgɔn cɛ u ka baara taabolo tun ye fɛn jumɛn ye olu tun bɛ baara kɛ cogo di a ka se ka témoignage dɔw kɛ cogo min na mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen a ma sɔn a y'a ka daliluya kɛ fɛn min ye a ko k'a fɔ bi bi in na n'ale kumana ni fɛn in kan a bɛ se ka kɛ don n'a nata la ale bɛ se ka kɛ victime ye walima a bɛ se ka kɛ u bɛna bin a kan ka se ka fɛn dɔw kɛ donc o kɔsɔn a tɛ donc kɔrɔ bɛɛ b'a jira gɛlɛya min b'a la bi bi in na menaces bɛ se ka kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ mais an kɔni y'an jija cogo min na an bɛ se ka kɛ o bɛɛ lajɛlen an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛyaw b'a la kɔlɔlɔw b'a la a bɛ se ka kɛ sababu ye i ni yɛrɛ bɛ se ka to a da fɛ mais an b'a kɛ cogo min na mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ ka se ka fɛnw bɔ a la parce que fɛn min don a ka gɛlɛn bi bi in na ka kuma kan an ka jamana kɔnɔ surtout an taalen kɔrɔn fɛ malgré que la situation tun bɛ cogo min na k'a fɔ k'i bɛ taa kuma nin fɛn in kan yen nɔ ko kana ten cogo la en même temps an bɛ tila ka taa a ka gɛlɛn o gɛlɛyaw b'a la parce que hali bi bi in na anw yɛrɛ sirannen don mais hali n'an sirannen don mais siran kun tɛ k'a fɔ an sirannen don maaw ɲɛ maa minnu bɛ fɛ ka na bin an kan an sirannen to yen mais an sira kun ye fɛn jumɛn maa minnu ye témoignage kɛ film in kɔnɔ ko kana taa u sɔrɔ parce que o témoignage kɛ kuma n'u ka fɛnw kan donc mɔgɔ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la o gɛlɛyaw b'a la parce que dɔw yɛrɛ b'a kɔnɔ a gɛlɛyara kojugu cogo min na a ka sɔn ka témoignage kɛ mais a tila ka témoignage kɛ couple min bɛ yen n'a y'a sɔrɔ u bugɔra Tombouctou olu ye témoignage kɛ parce que djihadistes bugɔ fo ka tila k'u furu ɲɔgɔn ma u ye wɛrɛ ɲuman na o ye tile fila semaine kelen ɲɔgɔnna kɛ kaso la u bolo u bugɔra bɛɛ lajɛlen ɲɛna mais u ye témoignage kɛ a gɛlɛyara mais an sera ka se k'u lasɔn k'u nɛgɛn cogo min na u bɛ se ka témoignage kɛ mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la donc o gɛlɛyaw b'a la en même temps gɛlɛya dɔ fana ye fɛn jumɛn ye parce que jabɔ kɔni tɛ taa musaka kɔ i bɛ taa sɔrɔ musaka ko la hali n'a sɔrɔ a ma musaka bɛrɛ sɔrɔ ka se ka kɛ mais partenaire bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u y'an kɔkɔrɔma don i bɛ taa sɔrɔ u y'u seko kɛ cogo min na a bɛ se ka kɛ donc je crois que film in bɛna kɛ sababu ye maaw bɛ faamuyali sɔrɔ k'a fɔ tiɲɛni yɛrɛ la maa dɔw bɛ se ka kɛ mɔgɔw bɛ se ka kɛ mouvement kɔnɔ maa dɔw bɛ se ka kɛ sababu ye ka fɛn wɛrɛ yɛrɛ ta k'o kɛ mais o t'a yira ko mouvement hakilinataw ye misaliyala jamana in kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ maa ɲumanw bɛ yen an t'a fɔ maa kolon bɛ yen maa dɔw fana bɛ fɛn dɔw kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka tɔɔrɔ lase jamana ma o kɔrɔ t'a yira ko Mali man ɲi Mali ka ɲi o kɔrɔ t'a yira ko maliyɛnw man ɲi maliyɛnw ka ɲi mais maa dɔw de bɛ ka kɛwale dɔ kɛ donc ja in bɛ kɛ sababu ye k'a yira maaw la k'a fɔ ko mouvement dawa in filɛ nin ye walima silamɛya diinɛ in filɛ nin ye diinɛ tɛ k'a fɔ binkali diinɛ don walima mɔgɔ faga diinɛ don walima mouvement dawa in yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka djihadistes de former ka mɔgɔw terroristes former cogo min na u bɛ se ka marifa ta jamana kama mais maa dɔw de tun b'a kɔnɔ minnu changera n'a bɛ fɔ o ma ko radicalisera ka taa fɛn wɛrɛ kɛ ne y'a sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ agenda wɛrɛw b'u bolo hakilina wɛrɛw b'u la mun ni mouvement in hakilina tɛ kelen Mali kelen tɛ ka baara in kɛ Mali ni maa wɛrɛw bɛ ka baara kɛ komi n y'a fɔ n ka kuma daminɛ cogo min na Sem Film Ouaga olu de kɛra sababu ye ka se ka production kɛ olu de nana ni matériel ye ka na ni mɔgɔw ye ka se k'an dɛmɛ cogo min na production bɛ se ka kɛ ka taa se fo a montage ma ka taa fo ka laban fɛn fɛn ye musakako ye olu de jɔra n'a ye cogo min na a bɛ se ka kɛ ambassade de Pays-Bas olu fana kɛra sababu ye ka se ka ko kɔrɔ ma dun don ka cogo min na an bɛ se ka ko financer ka ko finaliser mais n ka se ka yɔrɔ dɔ fɔ n bɛ sinsin o kan depuis n'an ye film ŋaniya ta don min na fo bi maa si tɛ yen nɔ mun nana ka fɛn imposant kan donc an bɛ se k'o yɔrɔ fɔ malgré que mɔgɔw bɛ n kɛrɛfɛ ka se ka ko sankɔrɔta ka se ka ko jukɔrɔma don i bɛ taa sɔrɔ anw yɛrɛ on est libre ka se an bɛ fɛ ka film ka se ka ta taabolo min na ni maa minnu b'a lajɛ n'u taara lajɛ u bɛna faamuya k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la film in kɛra cogo min na ka sɔrɔ maa si ka pression t'a la foyi mais an yɛrɛ y'a kɛ cogo min na an bɛ se ka différence yira maaw la maaw bɛ se ka faamuya k'a fɔ diinɛ in bɛ yen diinɛ in bɛ pratiquer wa Mali la silamɛya in bɔra depuis lawale la fo bi an bɛ se ka continuer ka diinɛ in kɛ depuis le janvier 2018 an ye ja bɔ ko fɔlɔ kɛ Mali la o kɛra Bulonba la
bulonba kɔfɛ an ye jaboku filanan kɛra Sénégal an bɔra Sénégal an taara Burkina o bɛɛ lajɛlen tun ye festival ciné droit libre ye Burkina ka taa se fo Côte d'Ivoire ma an bɔra o bɛɛ lajɛlen na an nana Mali kɔnɔ yan fɛnɛ ja dɔw fɛnɛ bɔra yan nɔ dɔw bɔra hôtel Sheraton na o kɔfɛ kɔsa in na n kɔrɔ semaine tɛmɛnen an bɔra Burkina festival ko la an ka ja taara festival ko la n'a bɛ fɔ un festival panafricain du cinéma et de la télévision de Ouagadougou donc o festival ko la an ka ja taara o la an bɔra yen fɛnɛ an nana an bɛ don min na ko bi ja in kan ka taa bɔ dugu 3 ɲɔgɔn na u 4 yɛrɛ parce que an kan ka taga kalo kura Canada an bɛ taa ja in présenter yen nɔ o fɛnɛ kɔfɛ o kalo kelen kɔnɔna na ka taa kalo kelen laban na vers le 25 23 20 ka taa bila fo le 4 mai la an kan ka taa Espagne n'an bɔra Espagne an bɛ sɔrɔ ka taa Tanger donc n'an bɔra o fɛnɛ na septembre la an bɛ taa Allemagne fɛnɛ ka se ka taa ja in yira kun tɛ k'a fɔ an bɛ ka essayer ko ka mɔgɔw fɛngɛ mais ja in yira kun ye mun ye mɔgɔw ka se k'a dɔn crise in yɛrɛ nana cogo di c'est-à-dire an ka Mali kɛlɛ min bɛ ka kɛ kɔrɔn fɛ bi min na diinɛ ko jɔyɔrɔba b'a la donc cogo min na mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ ka idée dɔ sɔrɔ yala crise in yɛrɛ bɔra yɔrɔ jumɛn a source ye fɛn jumɛn ye a n'a a bɛ ka taa taabolo min kan hakili la ni maa min ye ja in taabolo ja in lajɛ n'o ye an ka documentaire in ye i bɛ faamuyali caman sɔrɔ Mali crise kan parce que an kumana kan depuis n'a ma daminɛ fo ka taa se waati min na a daminɛna ka na se occupation waati ma ka na se fo libération kɛra fo ka na se sisan ma an bɛ don min na ko bi mɔgɔw bɛ cogo di yala mɔgɔw hakilinata ye jumɛn ye crise in yɛrɛ kan